Ok, amal lajaga bɛɛ lajɛlen fo waati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'o bɛɛ lajɛlen fo waati na o bɛɛ lajɛlen bisimila MaliKunafoni sanfɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo olu bɛ to ka an lajɛ sanga ni waati bɛɛ ka to ka commentaire kɛ ka to ka j'aime kɛ ka to ka anw lajɛ ka to ka artiste dagawanaw lajɛ bi kɔni Rasel bi 8 mars spécial 8 mars bi ma nɔgɔnɛ an bɛ Comedi kɔnɔna na an bɛ jɔn de wele sisan han an bɛ wele lase Oumou Sangaré ma o kuma na an lajɛbagaw a ka Oumou Sangaré kunbɛ joona an ka la diva min nɔgɔ tɛ yen diva international bi ma nɔgɔ dɛ o kuma na an ka taa Sangaré hey ok Oumou Sangaré bismillah ok isigi Arasal Oumou Sangaré bolo kɔfɛ an bɛna jɔn wele an bɛ wele lase Mariam ba ma Mariam ba a tigɛra fɔ ka Mariam ba kunbɛn Sangaré Arasane e ko ne tɛna ya ijojo yani ko fo fɔlɔ an kɔni ma dɔn an ka lajɛbagaw bɛ ka lajɛ nin waati na olu bɛ ka to ka lajɛ cɛ bi ma nɔgɔn dɛ bi ma ɲi dɛ bi e ka taa an ka groupe-denw la diva ani Mariam ba dugu wuli ma ko bɛ bi koyi bi ta ma nɔgɔ a da sabanan jɔn de sabanan e ko ne t'o to e yɛrɛ ko wele sa wa ne ko wele o kuma na an bɛ wele bila maa min ma bɛɛ b'a dɔn ne pe fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn pe ka sirani ou pe ka lagare o ye jɔn de parmɛ ka lagare Biguini Baghaka la jaman noir a tigɛrɛ fɔ Biguini kun sisan an bɛna jɔn wele sisan an ko tɛ e bɔ e ko laban fɔ e ko fɔ sa ne ko fɔ an bɛna wele bila maa min ma ni e min fɔ dɔrɔn o bɛ mɔgɔ miiri jigin jɔn na Momo ka sira n'a ka lagare o ye jɔn de ye Safi mondial Safi Diabaté tɛgɛrɛ Safi Momo ka oui mondial ko bɛɛ ka taa yira dɛ ok sisan ne ko Oumou Sangaré an ka daminɛ la cɛ Oumou Sangaré ka lɛn ala o yɛrɛ bɛ mɔgɔ b'i la diva ala de la diva Oumou Sangaré ne ko an lajɛbagaw bɛ ka lajɛ nin waati na i b'i tɔgɔ ani jamu fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna i bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn i sigilen don yɔrɔ jumɛn i b'o fɔ an ɲɛna ala ne Oumou Sangaré wasolo kɔnɔ dɔnkilidalaw ka ya bani wallahi ne de ye Oumou Sangaré ne sigin do wasolo ni donna wasolo k'a daminɛ wasolo kun na bɔ bɛɛ ko Oumou Sangaré yan foyi la wasolo kɔnɔna na bɛɛ ko Oumou Sangaré
ne nga dongli da daminɛ depuis fitini fo sisan a ye tɛgɛrɛ fɔ Oumou Sangaré kun sisan Oumou Sangaré ne ko e album joli le bɔ bibi na bon ni ko min ka album bɛɛ fɔ i ye bi a ka ca ni banasi ye kabi waatini min na ne Oumou Sangaré ne depuis waati min na ne tun bɛ lemuruba ɲɔgɔn kunkolo la ka yala k'a feere ani jinimiri ninnu depuis o waati ne ye dɔnkilida daminɛ fo kana se bi ma nka ne sera ka album minnu bɔ a bɔ ni san cɛ ɲinɛ y'a san 30 de 30 ans de carrière a ye tɛgɛrɛ fɔ Oumou Sangaré kun a ye tɛgɛrɛ fɔ la diva kun la diva Oumou Sangaré naamu i bɛ MaliKunafoni sanfɛ yan bɛɛ lajɛlen tulo b'an na nin waati in na wallahi Oumou Sangaré a ka di ne i k'i sigilen to tantɔ i ka acapella fitinin kɛ dɔrɔn pour 1 minute seulement i sigilen to ka mɔgɔw ka dɔnkilinin dɔ da voilà acapella fitinin quoi sani n ka wuli ka voilà sani an ka ko daminɛ ala i b'a dɔn ni ne bila nin ka di ne tellement ne Oumou Sangaré sɛgɛnna wallahi ne b'a daminɛ ni n ka dɔnkili de n yɛrɛ fasa n tɛ maa si fasa da ni n kelen tɛ ni Oumou Sangaré aye dili Oumou i ka n'i tolo don mɔgɔ kana i ka tɛmɛ ka baara fɛ o i ka n'i tolo don mɔgɔ kana aye dili Oumou ka n'i tolo don mɔgɔ kana i k'i tɛmɛ ka baara fɛ o i ka n'i tolo don mɔgɔ kana ko faden jugu ye juguya kuma bɛ fɔ Oumou ya don ta Oumou ya bɔ tan ne bɛ tɛmɛ n ka baara fɛ o n tɛ kolo don mɔgɔ kana. ok Oumou Sangaré a ye tɛgɛrɛ fɔ Oumou Sangaré kun nin jara kojugu arasa nin jara kojugu Oumou Sangaré ma nɔgɔn dɛ Oumou Sangaré n ko diva de don international Oumou Sangaré an bɛ question laban min f'i ye yanni an ka na e kɔnɔ an bɛ 8 mars la wallahi o ye muso ka don ye o ye muso ta ye i y'a fɔ e ka hakilina jumɛn de 8 mars kan bon ne hakilina yɛrɛ ye fɛn min ye 8 mars la 8 mars ye an musow ta ye ala yɛrɛ kalo di anw ma tubabuw tilala k'a jateminɛ kalo kɔnɔ kalo ye 12 de kalo 12 mais kalo kelenni ala ko ko anw muso an ka lafiya kɔnɔna na o kalo kelen ni dira anw fɛnɛ ma n'i kɛra muso ye ka ban n'i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye cɛ ye i bɛ muso fɛ i muso ka di ye i ma ye an ka vie ni tubabuw ka vie kelen tɛ o 8 mars kɔni kɔnɔna na a nana de k'a fɔ anw muso an ka se ka lafiya 8 mars kalo kelen kɔnɔna na fo ka taa kalo mɔnɛmɛnɛ bɛɛ ban an muso an kana baara fosi kɛ an ka bɛɛ to cɛw ma an fɛnɛ an k'an da ka so kɔnɔ i ma ye gabugu sisi ala ni ba a ka jugu a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye tɛgɛrɛ bari fa bolo arasaro la n'an taara sisan e bɛ barama dunna ne yɛrɛ bɛ tobili kɛ a banna yɔrɔ minɛnɔgɔw bɛ so m'o ko a banna o de don dɛ Oumou Sangaré ne fɛn micro di jɔn duguri mamu duguri mamu bagabanaden mamu micro di mamu ma abusika mamu Maramba i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ ani i bɔra yɔrɔ min na i b'o fɔ ne tɔgɔ Mariam Ba ne t'i mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan tuguni parce que n'i bɛ muso classement maliyɛn bɛɛ ko classe bɛ ne Mariam Ba de la forme bɛ ne Mariam Ba de fɛ n'i ko Mariam Ba surtout a bɔra ka tɔgɔ de fɔ sa n'i ko Abusika Mariam Ba o de ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ i ma ye ala de wala o y'a bouton rouge de jara sel b'a dɔn a b'a ɲɛdɔn ok Maramba an bɛ tila ka na nin kuma in kɔnɔ parce que da donna fɛn in na an bɛ tila ka na fɛn in na Maramba e dɔnkili daminɛ waati min na e ye album bɔ bon n ye album caman ba de bɔ mais album ninnu kɔnɔna na ni kuma yɛrɛ diyara ne da i b'a dɔn ni classe bɛ mɔgɔ la ka ban i ka album bɛ caya parce que hali n'a ma caya mɔgɔw i kumakan kama dɔrɔn mɔgɔw b'o ta k'u kɛ dɔnkili ye n'o kɛra dɔnkili ye o y'i ka album de ye classe de bɛ Mariam tɔgɔ ninnu na i ma ye a ye tɛgɛrɛ fɔ Maramba kun arasa an t'a fɔ Maramba ka acapella ni ji sa n b'a dɔn an lajɛli kɛ jama bɛɛ sigilen bɛ hori ma kɔnɔ muso classement Mariam classement duguliden minnu bɛ k'a lajɛ sa e ko an tɛna faveur d'u ma o yɛrɛ k'u ka dugulima ka duguli dɔnkili lamɛn yɔrɔ b'i bolo o tuma na an lajɛbagaw an ɲɛ bɛ Biguini na an ɲɛ bɛ Maramba la an ɲɛ bɛ Safi la an ɲɛ bɛ turu bɛ se nin bɛɛ ma
or be kila ka critique nunu na nunu ba be to ka commentaire fen ke ama aga commentaire ama ko kono ote sisan maram bangata mais ibe fenga ka ke sanfɛ wa bien duguma parce que ko num ka cha sanfɛ wa bien duguma maram ba ke chamache mili ko ayaka mamu ma fɛn kɛ mɔgɔ la mamu ma fɛn kɛ mɔgɔ la mamu tɛ se ka fɛn kɛ mɔgɔ la mɔgɔ bɛ bila mamu na nka fɔrɔmu nka dawula ma fɛn kɛ mɔgɔ la ala de y'a di ma parce que o wari ka ca iti wili ki yamba doni mana kade kasi kore tiki ngono mais maram ba kan maram ba isigi abu sigi mo manga bla Mariam na ay mo manga blola abu sigi Mariam na por mo kore classique we abana de anya te ko ina sa maram ba isigi allo maram ba isigi maram ba kana kasi kana kasi loko maramba ega akina 8 mars parce que 8 mars canal kono ega akina jume 8 mars ka 8 mars oye amuso ga don bay oye on ga do lafiale ala yɛrɛ de y'a latigɛ k'a fɔ ko san kuru bɛɛ lajɛlen anw musow anw bɛ Gabougow kɔnɔna na 8 mars don cɛw fana ka tɔtoli kɛ anw ye an ka da ka anw sunɔgɔ u ka tobili kɛ k'a di anw ma ka teni wuli ka di anw ma fana ka fini nɔgɔw ko ka so fana ka jɔsi ka denmisɛnninw ko 8 mars kɔni don barikama don anw bolo maya ok marama y'a faamu an bɛ tila ka na ni fɛn in la fɛn an bɛ tila ka na fɛn in la sisan micro di an ka dangele o han marama k'i micro di fɛn ma an m'o faamu dɛ aragini ko bɛ an bɛ tila ka dɔgɔ kuma kɔnɔ Biguini Biguini bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna ne de ye Biguini kayikaw ka dangele yɛrɛ ɲumana Palmaire ka sɔnguni bi ma nɔgɔn dɛ bi y'a danni n ko depuis n bɔra surandɛrɛ joliw kan dɔrɔn n lafiyara i m'a ye fo ka n bɔrɔ i bɔrɔ ni a banna o ye tan ye cɛ ɲɛ bɛ na ok Biguini nam ne ko i ye album bɔ n ye album baden de bɔ i ye baden bɔ n ye album baden de bɔ Biguini i bɛ se ka acapella dɔ k'an ye o ka teli fɛ ni ko bɛɛ ye n ko fɔti mɔgɔ ban i ye fɔti mɔgɔ ban ni fɔ kun bɛ mɔgɔ ban ɲangoya sɔrɔ a banna a ka ɲi ten cɛ arasɛ ni ma ɲi dɛ Biguini o tuma na ko bɛ ko baw Biguini micro bila ka taa ala to momo ka wila wi belebeleba ok Safi nam i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna Allah ne tɔgɔ ko Safi Safi Diabaté Madame Momo ah oui momo ka wi o kuma Safi nam ne ko i ye album bɔ awɔ ni album caman bɔ i ye caman bɔ Safi bɛ se ka acapella dɔ k'an ye bɛɛ ko nin tɛ fɔla bɛɛ ye ni yɔrɔ tɛ fɔla muso bɛɛ ye muso ɲuman ni muso kolon fara ɲɔgɔn kan an cɛw de b'an bɛɛ lɔ n ko nin tɛ fɔla bɛɛ ye ni yɔrɔ tɛ fɔla cɛba bɛɛ ye cɛba kolon ni cɛba ɲuman fara ɲɔgɔn kan an muso de b'an bɛɛ lɔ cɛ a ka ɲi ten cɛ arasa bi ma nɔgɔn dɛ bi ma ɲi dɛ bi y'a danni n ko gorobinɛ damaw de bɛ yan nɔ k'a daminɛ la diva la ka se dugu wilimamu ma ka se an ka jamba noir ma ka na se momo ka wi ma i yɛrɛ t'a dɔn min ka fisa ni min ye ayi a kɔni an ka kɛnɛ a ma nɔgɔ bi a banna dɛ an b'a sisan kani Safi nam ne ko parce que maramba sigilen filɛ awɔ
fanu bɛ ka fɔ ko fo ne bɛ e ni maramba cɛ ko to la dɛ n bɛ fɛ ka warawura an bɛɛ lajɛlen de parce que sisan quoi a ne yɛrɛ ye kuma in mɛn dɛ arasɛrɛ ma mɛn komi an kuma tɛ to la anw kɔnɔ Safi yɛrɛ bɛ yan Mariam ba bɛ yan kɛnɛ filɛ Allah o ye jugukan ye foyi tɛ ne ni Mariam cɛ hɛrɛ dɔrɔn an bɛnnen don fɛnɛ dɛ awɔ foyi den kelen tɛ ne ni a cɛ. Ok, Safi e ka hakilina ye jumɛn ye o ko kan sisan? An b'a fɔ juguw ɲɛna dɔrɔn n'u ye kuma min mɛn ka sɔrɔ u m'a ye u kana na fɔ olu tɛ fɔ la foyi den kelen tɛ ne ni Mamu cɛ. Ok, awɔ an y'o faamu. Micro di Oumou Sangaré ma kuma ɲɛna. Oumou Sangaré n y'a ye Afrika so la i kɛlen don ka Safi confirmer ko Safi bɛ création kɛ dɔnkili la kama nɔgɔ ko ɲuman tɛ e y'o kuma fɔ dɛ Safi yɛrɛ sigilen filɛ. Bon i bɛna n bila kuma na denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi bon n'i y'a ye ne yɛrɛ y'a fɔ fɛnɛ ko Safi Diabaté a bɛ création kɛ dɔnkili kɔnɔ Safi a ka dɔnkili dacogo yɛrɛ de diyara ne ye kojugu Safi yɛrɛ denmisɛnnin bi don hakilima de don a b'i sigi a bɛ dɔnkili da bon a ka ɲi k'a da pɔsɔn min na a b'a da pɔsɔn kelen de la bon ne yɛrɛ y'a jateminɛ Safi denmisɛnnin min don a bɛ makɔrɔba bonya kojugu bon san'a ka dɔnkili da fɛnɛ a b'a jateminɛ est-ce que nin yɔrɔ n'i ye nin da n'i ye nin da n kan ka don maa gasi la mais n'a ye dɔnkili da i b'i sigi i b'a jateminɛ i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ka sɔrɔ a kan t'i ma a bɛ k'a ka dɔnkili de da o de ye denni in diya ne ye kojugu c'est à dire n yɛrɛ ni ko n bɛ kuma dɔrɔn a ka dɔnkili n bɛ kasi. Oumou Sangaré kana kasi. Oumou Sangaré ne kasira dɔrɔn ma ye o ma ye ma ni kasira dɔrɔn ma ye. Ne kɔni bɛ min f'u ye u ka bɛn dɔrɔn ne yɛrɛ n kɔrɔlenw cɛla denmisɛn minnu bɛ ka dɔnkili da sisan u ka bɛn dɔrɔn o de ka di ne Oumou Sangaré an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ artisiya tile kelen ko tɛ an bɛɛ kan ka gilɛkiba kelen de don o de kɔni kun ka di ne denni ka ko la wallahi. Oumou Sangaré kuma ɲɛna sabula Oumou Sangaré e yɛrɛ dɔnkili musokɔrɔba de wallahi n'i y'a ye Mali bɛ dɔnkili ko la ta grâce à Oumou Sangaré i kan ka fɔ o la wallahi a yalana ni jamana tɔgɔ ye fan caman fɛ voilà an ka foli b'a ye o la a banna ala foli belebeleba ye olu tɛ foli bɔ sa ne maliyɛn de o. Ok, Oumou Sangaré awɔ e ka hakilina ye jumɛn de sa nin ko la yirimɛri kuma min bɛ ka fɔ tantɔ ko Safi ni Maramba tɛ ka bɛn yani an ka se turu yɛrɛ se dakamana ma. Alhamdulilayi sani n ka kuma daminɛ n bɛ tanu bɔ ala ye ala de bɛ se ko bɛɛ lajɛlen na ni ala ye min kɛ o kɛra sadi sani k'i sigi k'i bɛ maanifin lamɛn i bɛ to ala de kɔ yanni k'i t'i jɔ k'i bɛ maa gindo fɔ min b'o ni ɲɔgɔn tɛ so kɔnɔ i ɲɛ to olu la donc irimɛri minnu bɛ ka fɔ kɛnɛma ko ne denmuso ni n dɔgɔninw bɛ kɛlɛ la ne ye makɔrɔba de ye ne bɛ n sigi n bɛ jateminɛ de kɛ fɔlɔ sani n ka n da don kuma na bon ne yɛrɛ y'a jateminɛ bon denmisɛnninya n'a waati de don mɔgɔninfin ni waati dɔ la n'i ye cɛ ɲɛnɛma sɔrɔ i b'a essayer ka yira i m'a fɔ ma o dɔrɔn fili dɔrɔn b'o la sinon foyi tɛ yen ne yɛrɛ y'a jateminɛ irimɛri la kuma minnu bɛ ka fɔ ne y'a jateminɛ tiɲɛ foyi tɛ yen ninnu ka di wa o kɛra ko dɔgɔnin kɔrɔ kɛlɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ 8 mars yɛrɛ bonya kosɔn. Ok, kuma ɲɛna o Oumou Sangaré kuma ɲɛna kuma di Maramba ma. Maramba Maramba naam Arasar an y'a kuma mɛn ko Maramba bɛ fɛn in don yan a don yan n'o tɛ hali fɛn in tɔgɔ fɔ yɛrɛ ma ɲi Maramba parce que ne de b'e la cogo min na ta i tɛ prévu yira an na sa a tɛ i tɛgɛ da i tɛgɛ da ayi ne tɛ se ka n tɛgɛ maga la ayi sa ne tɛ se ka n tɛgɛ maga la sa na ne tɛ se ka n tɛgɛ maga la na a dun bɔlen b'a fɛ a yɛrɛ o to yen kiiri tigɛ i sigi o to yen jumɛn y'a la sisan a yɛrɛ don ok Maramba kuma o kan bon mɔgɔ bɛ o fɔ i b'a dɔn quoi den ɲɛnɛma sɔrɔ ma nɔgɔ bɛɛ ma an k'a ɲini ala fɛ bi 8 mars bonya yɛrɛ kama ni ne bɛ aw ka plateau sanfɛ
ala ka denɲɛnɛma di plateau mɔgɔ muso fɛn fɛn bɛ plateau in kan ala ka denɲɛnɛma di a bɛɛ ma cɛw cɛ bi yan ala ka denɲɛnɛma di a bɛɛ ma ni Mariam Baga forme ko in kelen do kɛlɛ de a kelen do ka Mali wuli ka jɔ donc ko n bɛ k'a kɛ tan n bɛ k'a dɔ tan n bɛ k'a bɔ tan n bɛ ala fo ka n ba fo ka n fa fo u ye denɲɛnɛma sɔrɔ forme ko in a tɛ di bɛɛ ma koyi. Ok Maramba n'i y'a ye palais la Bameba la i ka tonton Abusi a ye kuranɛ ta ka tigɛ da kan mais kun jumɛn a ye kuranɛ ta ka tigɛ da kan dɛ parce que a bɛ kuranɛ da kan a bɛ ne fɛ a bɛ fɛ o de la a tigɛ da kuranɛ kan a ye tigɛ da kuranɛ kan parce que a b'a dɔn fo ka diɲɛ wuli ne tɛna ale jafa fana tɛ ne jafa an bɛ da ɲɔgɔn fɛ an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ awɔ ok Maramba i yɛrɛ filɛ Biguini kɛrɛfɛ awɔ ne ko mais munna aw bɛ kɛlɛ kɛlɛ bon n'i y'u kuma di ne ma opposition na ne ni Biguini an man ka kɛlɛ i b'a dɔn fanu de bɛ kuma caman caman fɔ ni fanu ye kuma fɔ Biguini mana kɛ cogo cogo a kan k'a dɔn k'a fɔ a si bɛ se ka kɔrɔya ne ta ye ou bien ne si bɛ kɔrɔya ta ye furu mana kɛ don fɛn o fɛn na furu tɛ ko denni ye furu tɛ ko nɔgɔ ye c'est comme ne ka 40,000 bazin in tɛ k'a don k'a bɔ quoi kɔrɔmatigɛ daminɛ la ne ka 40,000 bazin o de filɛ nin ye ne tɛ se k'a san ka bazin san 40,000 o ye ne ta de ye n'a ye n ja n b'a dɔn sɔgɔma wula fɛ n b'a bɔ k'a bila furu tɛ opposition ye ayi Marama ne m'o f'i ye non n bɛ ka kuma de f'i ye ayisa ne m'o f'i ye fanu de n bɛna kuma fanu de kan ayisa ne ba ne m'o kuma f'i ye Marama ba ne m'o kuma f'i ye an ma se o yɔrɔ ma yafa ne ma e bɛ ka fɔ bazin tɔ an ma s'o ma ayi mais an ma s'o ma a wari ka ca o n bɛ ka kuma de f'i ye min bɛ ne ni Biguini cɛ i ko n ka kuma o de kan n bɛ ka kuma de fɔ pour que ka kuma lawala ne k'a faamuya mais fɛnɛ bɛ taa e bila bazin ko kuma fɛnɛ na ayi o to yen sa ne komi e yɔrɔ nin b'a dɔn ni e bɔra bazin min bɛɛ bolo u bɛɛ y'u ka bazin to yen ni mètre kelen kɔni ye 1000 de ne m'o f'i ye hali na mètre kelen 500 ne m'o f'i ye awɔ a mètre kelen ne m'o f'i ye 500 o rasɛl i ɲɛ tɛ nin na awɔ an m'a ɲininka question mun na a b'a bila ka taa question ayi mais ne ma kuma n ka bazin a wari de ka ca i b'a dɔn dɛ kɛlɛ jugujugu de ye téléphone ji fɛn ɲɛna ko téléphone a n'a kɛ téléphone ye micro ji fɛn ma ni bɛ ɲinɛ fa dɔn an animateur na animatrice la a bɛ ɲinɛ fa dɔn na i bɛ question min na i bɛ t'i bila question wɛrɛ kan tuguni mais commissariat ko do an bɛɛ sari ok Biguini cɛ i ka ko bɛ ka dugu minɛ a fɔra i ma ko i ye partenaire ko partenaire ye bizu k'i la i y'a kɛta ne ko nin ye bezi de wa ou bien jumɛn de don a y'an bɔ fili la sa bezi non bezi tɛ n b'a fɛ yɛrɛ de n b'a fɛ yɛrɛ de i b'a fɛ n b'a fɛ ni kun de don i ni kun na o kumana an lajɛbagaw ko Biguini ko tɛ dɛ ko nin tɛ bezi yɛrɛ ale b'a fɛ yɛrɛ de ko ni kun na yɛrɛ ok Biguini Marama filɛ i kɛrɛfɛ ne ko munna a ta ka ala kɔmɔ a ka bɛn dɔɔni de min na kuma tigɛ tɛ dɛ ne ye Kayika den de ye awɔ sa ne m'a fɔ k'e ye Sikaso ka den o ne b'o de kɛ Kayika den parce que bazin ko kɛlɛ o y'a ye maa minnu tɛ bazin de don ne b'a dɔn bazin baden b'i bolo e de ka fini yɛrɛ ni fini da ka gɛlɛn o bazin baden b'i bolo ne b'o dɔn ni mun donna bazin don na tile kelen dɔrɔn o b'a ka bazin de yira sɔɔni ne dɔgɔnin de bi Paul fɛn ye mamu ye a fɔra ne de kɔ a bɛ laban ne de ta la ne taara don n yɛrɛ kuma taa kun tɛ sigi a kɔnɔ e taara ne taara ale sɔrɔ na mais mun de y'a to ale nana fo n'i ye a cɛ yɛrɛ ɲininka o la ye Bigi fɛn Maramba a ka ala kun k'i sigi sa kana na n ka se ni a ka ala kun k'i sigi forme ko in tɛ o sɛbɛ ko de don ok sisan Biguini so filɛ kɛnɛ filɛ bi kɔni bi ma nɔgɔn dɛ bi y'a dan de o ye tiɲɛ arasɛ dɔ tɛ n'i y'a ye i bɛ ka fɔ k'i ko i bɛ ta n'i ko su fɛ k'i tigɛ yen ne dugu jɛra i bɛ ye dɛ an bɛ yan nɔ scène sanfɛla filɛ nɔ u bɛɛ bɛ morceau kelen kelen da n'u bɛɛ morceau kelen kelen da an b'a kuncɛ jumɛn na u bɛɛ bɛ dɔn fɛnɛ kɛ an b'a kuncɛ dɔn na o tɛ an tɛ kiiri tigɛ e arasɛ tɛ kiiri tigɛ ne tɛ kiiri tigɛ Biguini tɛ kiiri tigɛ fɔlikɛlaw min yɛrɛ bɛ yan o fɛnɛ tɛ kiiri tigɛ an lajɛbagaw de bɛ kiiri tigɛ awɔ olu bɛ kiiri tigɛ parce que an ka musokɔrɔba yɛrɛ fɛnɛ tɛ kiiri tigɛ Oumou Sangaré la diva awɔ o tɛ kiiri tigɛ dɛ an lajɛbagaw min bɛ k'anw lajɛ olu de bɛ kiiri tigɛ
Biguini Safi Maramba ay ante Oumou Sangaré classe la ame Oumou Sangaré black refe mais ale kon me donge mais ale tanga concours la ote souffle kenefle ok sisan ça anya be la e tugulo do artiste bela jele ko bon ne nyebe e fene la e be artiste bela jele la ka folge artiste bela jele fene ko tukun ibe sigi to ni jam fanyana bon me jama bela jele fofolo ne to Idrissa Tangara artiste musicien bon jago de ama musique kala kanga jouer artiste kelengo musicien te saka jouer artiste kelengo anga talanga bon artiste kelema voilà ok arasal wala woni jugun be ko be folgu be ko fe iba suru sente kelela sente ke kelelo we na fi gado amanga na nyinu yoro de ni amanga na nyinu yoro de ne fa ajodo ne mo ko mga nanga jora abtai ajodo sisan ok sisan wala anga damne jonna momo gawi anta damne safila anta damne safila comme o yambe ko romswe e ba fo anga damne lo parce que ne safi ka koy avec la sécurité do fo nyene awore parce que aga sécurité be bo worom la avec la fo nyene safi anga tay fe safi ok safi nam ulangata alasa madame Momo wallahi ntunye mendi abe no koni mbola ka kapela min keke akan sa ayo tangata sampai garambara na sampai ini ngamode bike sampai ni sampai garambara na momo janye chere bake sampai ada woyo Allah nebe kumala jonni kan ba momo de kanta sunani faridala iyo ne safi ne teye kene bekan Allah ni yanobi sababu fo arjine o sababu kele fo jana mala kana sise ala ni joli sababu MaliKunafoni ayuba nyambele Allah iyo wada udu wow nkelente kene ninga yambi Allah ne tanti be kene ninga ya Oumou Sangaré wasolon konodo Allah nimboralela mena Mariam bala nale nere dohoni iyo Allah
bora lela amena Biguini Baghaka Allah Madame Pali oh Madame Pali Allah ne dusukuni momo Allah Okay, Biguini. Ala, aya to sanga. Biguini. Ay to sa to ngara mata to fosa ha. Awo, Biguini. Biguini sisa. Biguini afu ay kanisi furo. Afura ke ebe création. Kana foko Biguini. Awoke Safi. Safi. Namu. Kini jo foro de. Awo. Sans bit. Afura be création ke quoi. Awo. Mbe fi ko création ke sans parce que a fore. Awo. Anga musora afo la diva. Kebe to création ke. Wallahi. Ego akapera création ke ta. Okay. Ote problème yi. Safi barana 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 Bekoko Safi barana Bomoko koko Safi beyan Beko de Safi konimbeyan Safi ignorante Safi ignorante Safi Anyogonte, Maramu Momo, oh, Maramu Momo, oh, Maramu. Wahi. Tegare, Safi mano, Safi kisi. Yeah. Arasari. Ninjara kojugu. Mle sura Safi ka kuina. Guba bala. Okumana Allah jabagao. Aye Safi ka kunyere. Aye Safi ka jasi. Aye Safi ka donuli lame. Aye Safi ka comportement. Aya ka fen yi. Aye donuli datugumla. Okumana amenga makono. Anga musawara wuli angata. Itu tato ini dimsonu klela ka ni ma. Parce que makorobani boyende kaka. Yaro. Awo. Aji maramba. Awo ama to dimsonu nu klela. Comme am mena dongli kono. Am donglu tableau don. Am tatugo don. Donc nu klela wati mina. Ya mi soro katimi. Okay. Maramba. Yara ngata. Okay. Dugu wili mamu ale bimai formu ko indu eska kuma beke ay kona owire sege on be bogo be création eta dogodo on be dongli bedo on be MaliKunafoni dira ouye o ay morson bitit mondi amadro on non tabe yaladi aba jolde la abene I ala dawdi la khabarika dira abine joldira ko soy ko sorry fola bete fo de l'angolo sone ngote kometuma gabaro Sigi da tiaka kalami konne bi bargada ngulo fanyuma ye flake ka bargada ambe wulo bayi mo yetati umu ika dowu ke Mariam bae donina ko uya fo bamanagana ko san mag shiga tikante sans rofuni ya di shishima ka ne Mariam bae MaliKunafoni TV ka osabuye ayuba uba fonere ma ko tili muso furuto formuntigi dofini kaldema makana billa lagarera ko makana billa Mariamuna
Mariam taye dakanye dia kakala duku kakala ngone ben daka du fana kedo dakantisa nego maliye wo dakantisa o dakantisa MaliKunafoni dakantisa wa dakanke Mariam ma dakaneke kudogodo Daka Suba Dakantisa MaliKunafoni dakantisa Dakantisa nego Ayuba dakantisa Dakantisa nega Sherif dakantisa Daka baby dakantisa godo hey merci. Tigre. Tiens. Non. Maman. Création de Kedogodo. Ah, ok. Parce qu'on met création de droit, mais donc il a droit à ta ou pas tu le dis là. Ah, Adjara. Biguini Wuli. C'est? Ai fait entendre. Faut te moroba uta. Ah bon. Ni fok mbe moroba nyamwa so ni Biguini bana. Faut te moroba. Ni fok mbe moroba nyamwa so ne bana. Faut te moroba. Faut te moroba. Ni fok mbe moroba nyamwa ne bana. Vivano, Sophie. Sanga. Nesana sanga nye. Nyongo ya jugu be sanga de konanana. Hashidi ya jugu be sanga de konanana. Sanga nesana. So. Aye abubu. Kamale kunga mogo fonye Jomeni sababuro Nega se MaliKunga na ya Asababu ye Ayuba ye Sira sababu nye Jiya koko la sababu be Andara ala kira kanu kama sababu do So Nijiya Haye tunga ngasamuni wole Palmer seri Jugu faga ya Palmer Hashidu faga ba Palmer Na digira magumna ne songundo ne Biguini Sajo ne kai gadinye wala kai bafla be kai nye halaki bulu me ka barala halaki jugu chan halakani jugu sila ni ene Biguini jolebi ona korodo asra de jugu bien bisa ni abu ni wele MaliKunga wele nebe wasolonga oka kona so wele wasolonga oka pele wasolonga oka danisanyi artisi oka nangama Oumou Sangaré bari ngone bolo flabi ko ne Biguini bolo flabi ko ye so ala Palmer make bisa wallahi aya blati okay Biguini
arasare Biguini arasare do man chago ne yera kun fe sa ngo palmer ko en kele me ka fo ay Biguini be kla dongani taron yo ya ore ma foi fam sisa anta kuma anta a dicha anga musoro yo wuli maman la diva tanti la diva international wallahi wasoro ko Oumou Sangaré jam foro ko Oumou Sangaré mali bela jele ga Oumou Sangaré kata mali ko lu fen ka Oumou Sangaré mais ayuba sani ko koro ku nyama doye sani ni ka wuli kan fili akadi ne dimsen ni ka wuli ka yafa ni nyoko fe so ni te dongli da parce que dongo do kuma chama ba nunu na fa fuita la akadi ne ko bendi koro ku nyama doye na manya ko ne na dimsonu chira ko ne kore ne te wuli ka dongli da numa yafa ni nyoko fe ka ben o ka ben dakele fo ko kadi ne avo maramba Biguini nasoro ne bwende ube ka fo tanti to ko mina no eche o kadine maramba korgare korom so de Biguini nam me ya fayini afe parce que diɲɛ kɔnɔ ala delila ala sɔnna musokɔrɔba min bɔlen filɛ ka kuma ne fɛ a bɛ n sɔrɔ diɲɛ na wa ni ari kɔnɔna dɔ n donna ari kɔnɔ k'a to ari kɔnɔna na fana fɔlikɛlaw n bɛna yafa dɔnkili de ɲini misiki de ɲini aw fɛ aw ka o di ne ma n bɛ dɔɔni fɔ n kɔrɔmuso ye nin ye spécialement pour Biguini Baghaka Biguini an bɛ ɲɔgɔn bolo n b'a ɲini f'i ka kɛ ala ni kira kama i ka yafa ma fanu bɛ fɛn o fɛn fɔ an ka fanu to yen an yɛrɛ dama an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye ne sago ye ala sago i sago fana sago tigɛ ala ye ko yafa ma Bigi yafa ma ne kɔrɔ muso k'i ka yafa ne ma kan to tiniya de ye Biguini cɛ ko bɛɛ ye ko tuma de fɔ Bigi bɛɛ tuma na dun senkɔrɔ jugu ya ka tuma de kɛ Bigi mɛ yafa ɲini e de fɛ i ka yafa maramba de ma kan to deniya de ye ko ma se ko ye fɔlɔ yafa k'i ka yafa ma Bigi ne ko i ka yafa ma yafa i ka yafa i dɔgɔnin de ma ka yafa ni maramba yafali ma n'a yafara ma a bɛ diya ye a yafali ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ k'i sɔrɔ numero di fɛn ma so kɔnɔ ma a yafala arasel n'a yafala n'an ye ko wɔɔrɔ kɛli la an b'a fɔ dɛ wallahi anda o kɔni Oumou Sangaré denmisɛn ninnu o ye bonya diyara n ye Bigi n y'a dɔn i yafara dɛ maramba i yafara foyi tɛ yen bilen a kana to juguw k'aw bila ɲɔgɔn na a kana to fɔnuw k'aw bila ɲɔgɔn na aw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safunɛ aw de sigi ni cɛ kelen kunna a ye ɲɔgɔn dɛmɛ artisiya y'o di dɛ artisiya kɔrɔ ye muɲu ka sabali di ayi la diva o tɛ cɛ kelen kunna dɛ a bɛ se ka kɛ o tɛ cɛ kelen kunna dɛ ayiwa fili n kɔrɔla o awɔ mais a bɛ faamu an kɔrɔla o a bɛ faamu wuli la diva wuli Safi i yɛrɛ ye ko faamuya donc nafa foyi tɛ artisiya kɛlɛ la an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kama n bɛ dɔnkili dɔ d'aw ye an kɔrɔla ne ye karan caman kɛ wasoro n bɛna dɔnkili min da n bɛ dɔnkili a tɛ caya mais n b'a da Ayuba kanu kosɔn ani MaliKunafoni olu de kɛra sababu ye sababu fo ali jinɛ Allah a da tɛmɛ n'a ye dili Umu fasa n'i tilala min ka jarabi dɔnkili da Sirifu fa ne ka denkɛ kelen voilà an ka taa aye dili Umu i ka nin tolo don mɔgɔ kana i k'i tɛmɛ ka baara fɛ
ikani tolo do mogo kana. Aye dili Oumou kana tolo do mogo kana. Igite mega bara feo ikani tolo do mogo kana. Fadi dugu be dugu ya kuma min fɔ Oumou ya dunta Oumou ya bɔta ne bɛ tɛmɛ n ka baara fɛ n tɛ de tolo dɔ mɔgɔ kan na bali dugu ye balima jugu kuma min fɔ ne tun n'o lamɛn ko Oumou ya dunta tɛ kɛ ne tɛ tolo dɔ mɔgɔ kan na. Ala jekulu jama jakulu bela jenima munu sigino ni watina komega ala jadi emission kenega 8 mars kene ni musoga kene sigile musola kalu togola ni foli laze musola galuma ni MaliKunafoni TV mogolu fenefo kuni bara ala ka sidani kene laba ngonyima ala ka ni opela jeni fanama ni morola mi kanu bala tejala fembe gela Sangaré fe babela jeni fo ka wala mano mi ayuba fenefo ni ayuba fo mba barage nyoma fenefo usigile do biga la gele neni ndio usigile do artisia kono ka du ni ba ko awngena aga sabali artisia kono na monana de angana malamene aga temena aga barai aga do dagalen fe ka bo dagalen fe ko sabla artisia e ko baye imaye ali artisi boene no ni présent fene de artisi de be avion billet tige fufalaki ibi yala Faransi kayala Ameriki kata Espagne Naija ite nafulo erefene bo maubi deme ima e barga be artisu fanane ay tegara bade bo artisu ye ado dagale ay dili Oumou ikani tolo do mogo kana nabi teme ngabara fe ikani tolo mogo kana wallahi makoro Oumou Sangaré ngakoro togo mise wallahi Oumou Sangaré bo ala Sirifu faga dongling kala Oumou Sangaré wallahi jarabi nene jarabi la ko gala abulla domina kantoy mana fonene folone kon ikote mana fonene klemanene kote mana fonene jarabinene ne kumanyo godeli mai delati mani ay malu nene mani nede tu mogo mi temfe ala nede noro mogo la mi temfe nede kuma mogo fe mi temfe ala kana tugu mogo go mi ti fe de bigi kana noro mogo la mi ti fe Mariamu kana tugu mogo go mi ti fe Safi kana noro mogo la mi ti fe Ayuba
kana tugu magogo miti fe almatrisi cameraman kana tugu magogo miti fe kana nora magola mita u fe follow de kuma nyogo deli mani jalabi mani ay malu nene mani tira wallahi mo be ko ay wala musa na ta na to na ta Pop. Ah, c'est ça. Oumou Sangaré akila ka dona. O te arasel. Wodo. C'est ça, Biguini wuli. Anga kuncha ka ba. Biguini mla talom la boa. Talom boa. Okay, anga ta. Son juma ka kala. Ay biti I don't mla geo. Oh, aka kala ke anta titia. Oh, musoro do. Uwa ka sabarin ngalai. Angata kai gao. Kasuga kala. Kasuga. Biguini c'est là voilà c'est ça Biguini sigi maramba angata dugu wili mamu samara ba boa adama shule kana dro fembele be onju Marama fero binale. Chiffon goy. Chiffon goy yeche wa iti jone kata. Fendo goy. Maramba. Ni burunale. Ni ngonti shi. Wa nyigi mbere. Maramba ne we. Ango blam. Voilà c'est ça. Ay maramba isigi abana isigi. Isigi. Papa isigi. Anga kunche Safi la Safi wuli. Safi jumene ngakala. Mariam yere be na fotour d'Afrique. Nala. Ala. Dimle. Ka wala fogala.
Wow. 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 Hey. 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 Safi Diabaté. Madame Momo. Hey. Momo. Hey. Alama. Momo. Safi. Tiens, pop. Arasal. Ai, nera kusanga yele utato do sawa. Arasal. Tu me connais ça? Nyoi. Tu bima non? Bimai. Safi, you know, Arasal, comment la banque me pour ça? Kuma beni dawa. Comment t'es là? Ai. Abana pi. Pepe. Ok, j'espère que an la jabaro abe obe donge obe wa donike. On ne va pas ça. Ou ko commentaire ni ga jam fenke. Ote? Ok, ama pour nous watina. Ante se ante ni na man kalmo ga bela fo. Ni kunya aga 8 mars comédie spécial 8 mars comédie. Ni kunya ka di all la jabaro bela mo. Wala sa ko all ni sonja fo osoro la. Akenena amanga tentugo fo. Onu chesiri onu bunya yarabi alaga malila kana alanga su jugula alaga na jugu sana alanga koronfela alaga la kana ama brejele fon watila akambe dien wati gore bye bye.